Kaba akadanye gagné folike ani maison de la presse et fin du meni ani ou ka rôle du meni. Oui, ame foli kura ka nyasi alla me ko na fele ba bela jelema. En fait, maison de la presse tariku ni Mali démocratie tariku de betani nyoy. Ka so ke ambora binjeni fanga kono en 1991 ambe bo binjeni fanga kono mami. O ya soro kuna foni 7 do ani kuna foni charisira do be no munu kuye bara o damne soro 7 fra yamar yalen tubulo. Kabi 90 yoro o e binjeni fanga wakati radio finza kumbe no alno ya soro radio dogo ni dogo chinchon kundo me akumbe no wa alno ya soro akute MF nani a cassette de kumbe fere radio we barake ga cassette be do mo ni nyoko cheka kuna fonu na me kuna foni mini ote etaka kuna foni disra ka so ke ko kun sira hake doma abe ba fo kuna foni sira munu kumbe di no lu kuna foni kunjelente donc ambe don démocratie fanga kono wakati 91 92 radio folo sigira bamakan radio liberté ka fara o kan kuna foni charsira o fana mbora scorpion na nyokono ni oye maman Amei Cissé ka journaliste scorpion ka fara républicain ga no o nyemo ko sauti aidera no bi o ka journaliste indépendant ka fara o kan nouvelle horizon na nyokono ni observatoire no kuna foni sira no bole minge ni kuna foni charsira o bora eke danfarabe uni etata uni nyokonche mumbeke kaso eke kuna fundi la o ye kuna fundi damna kuna fundi baraye ni ma do fima gashila ebe do jama gashila sigatola kuna fundi la o commencer ka gelea o soro a gelea folo o damna sambi asa turela o mnena ka do kaso la kaso eke ay kuna fundi do di mi o donc le nyemgo o mabe oluma ambe démocratie fanga de kono o bolengo enno Cheikh Mar Konare mini beba do mini avocat belebele ba do maître oui ale fene nguye kuna fundila de folo aka mobli jenna kata bagabagal taka wolo ba segere ani abalma muso o de abo kuna fundila donc kuna fundila ona no sigi ko mere awni aw jara ka wara fa nyon fa bi aw be ko golo do awna politique mo de godo ka so yake kuna fundila fura da bani kuna politique mo de tan awni aw jara ka wara fa nyon fa sisa aw kele no ko golo do aw la ka ambe aw nasra kuna fundi là kumbe en rang dispersé oui donc kuna fundi et maison de la presse na chogo flanie kana ni minanye minambi mbe kuna fundi là yamaria oui kuma ka u faranyonga d'abord objectif folo e mi anga se ka faranyonga flana e mi ka kuma kuna fundi là tokola oui wa soro kuna fundi di jekulu misenu créera donc maison de la presse na kando be chapeauté en 1996. Donc maison de la presse kuna foni di jekulu chaman farale nyonga biba do kuna foni di nasira kacha kuna foni di seben be no oui au lieu presse écrite ga kuna foni di seben la alpha mi mako accept oui kuna foni di seben nyemugo oluka jekulu kuna foni di la munu beta kuna foni nyi alpha mako reporter oui olu fena nga jekulu be no o nyemugo Kassim Traoré o jekulu wara be no kuna foni nyini naw o jekulu nyemu ko to ko mbay globally o be barake fengal donc kuna foni la musoma ko jekulu be kuna foni la munu be soro bosoni kuma fo olu ka jekulu be donc ni jekulu be fa olu be de be chapeauté olu be de nyemu ko ya sobaye maison de la presse kuna foni la ka so donc ni ko maison de la presse o e ode abisiga ke kuna foni la chama rebe minte adon ani mongoro munumbe auname utado maison de la presse bien maison de la presse kuna fondi jekulu farale nyonga oluka jekulu ba fama ko fetche d'accord maintenant kaba femi maison de la presse manyema ka sigili anya e bureau kura sigira ibise ka nyefoli ke anya bureau inkan oui nié congrès temps ani kelena ye maison de la presse assemblée temps ani kelena dernier tani kelena min kono ibaye ka fo akera nogoya kono mo ko masikini mi ka soye ke nié maison de la presse histoire fenenta ibaye ka fo gele abaw kera afenen kono anyemo ko bafolo we la Traoré les FR3 tiki fréquence 3 tiki anyemo ko bafolo e oye oui aflana oye Sadou Abdoulaye ye o ka kuna foni sira tokoye ko l'informateur nga autant kono intérim chamamba be no parce que geleaw nana manga on kera assemblée sien fait
ɲɛmɔgɔ ma se ka sigi. Okay. Donc o bɔlen kɔ yen nɔ Ablaye Sadu bɔlen kɔ yen nɔ Makan Kone de nana élection kɔfɛ. Makan Kone kelen kelen ni a ka journal ye Nouvelle Libération bibi na radio Rampar b'a bolo. Makan Kone de bɔlen kɔ yen nɔ Dramane Alou Kone nana ni o ye anw yɛrɛ yan nɔ anw ka ɲɛmaaba ye. O b'a fɔ ma ko DAC a ka journal ye indicateur de renouveau ye a ka radio ye radio renouveau ye a ka télé ye télé renouveau ye. Oui. Donc sisan DAC de kɔfɛ Banjugu de Dante de nalen filɛ de donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ Banjugu Dante ye maison de la presse ɲɛmɔgɔ 5nan de ye min taara kalata kɔfɛ sugandili kɔfɛ nka intérimaire caman bɛ yen i b'a fɔ Sanpi Asan Turew n'a ɲɔgɔnnaw ani Sango min bɛ observatoire la olu bɛɛ ye intérim kɛ maison de la presse ɲɛmɔgɔ la mais olu ma ta kalata kɔfɛ. Okay. Donc Banjugu Dante min taara sibiri tɛmɛnen assemblée kɔfɛ a bilala bureau ɲɛma bureau min ni maa 6 b'a kɔnɔ ka fara ale Banjugu yɛrɛ kan. O maa 6 fɔlɔ ye Banjugu Dante yɛrɛ ale URTEL ɲɛmaa ye Union des radios télévision du Mali ale tun y'o maa ɲɛmaa ye Banjugu Dante. A premier vice-président o ye Mamadou Dabo ye ale bɛ bɔ kunnafoni di sɛbɛn ɲɛmɔgɔ olu ka jɛkulu ASEP ale bɛ bɔ o kɔnɔ Mamadou Dabo ale ka journal tɔgɔ ye ko Zénith Balé. A filanan o ye Ibrahim Traoré ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ITRA la ORTM journal rédacteur en chef don. Rapporteur général o ye Suleiman Bobo Tunkara ye ale bɛ baara kɛ l'essor la mɔgɔw b'a fɔ ma ko SBT. Rapporteur adjointe o ye Fanta Diallo ye an ka baara in kɔnɔ bolofara 2 fɛnɛ bɛ yen nɔ kunnafonidilaw bɛ yen nka makama fɔlaw fɛnɛ bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko communicateur olu ka jɛkulu tɔgɔ ye ko APAC minnu bɛ mankutu kɛ aw bɛ publicité minnu ni fɛn minnu bɛ ye an ka télé la ou bien an ka radio la mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu bɛ olu baara kɛ a fɔ olu ma ko communicateur o caman fɛnɛ bɛ yen nɔ o fana y'a damana baara ye mɔgɔw bɛ minnu ni kunnafonidilaw dɔrɔso ɲɔgɔn na nka aw n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ olu ka ciden ye Fanta Diallo ye o fana bɛ maison de la presse bureau in kɔnɔ waribontigi o ye muso ye o y'an yɛrɛ kɔrɔmuso ye Dado Kamara ale ka journal tɔgɔ ye ko annonceur ale de ka journal kɔnɔ cɛ tɛ baara kɛ yen a bɛɛ ye muso ye. Pourquoi ne pas le dire mun n'a tɛ fɔ o ye Dado Kamara ale ye waribontigi ye waribontigi dangan o ye Dawuda Konate ye INAJOM o fana ye kunnafonidilaw ka jɛkulu dɔ ye ale ye o ɲɛmaaba dangan ye Ibrahim Famakan Kulubali ala ma hinɛ ala ale ka jɛkulu sigilen kun don donc nin ye a bureau ye nka o bureau kɛrɛfɛ comité des experts dɔ sigira jɛkulu dɔ minnu bɛna réflexion kɛ ka sababu kɛ majɛ caman bɛ hali maison de la presse baara la texte kan ka falen parce que fɛn caman bɛ yen nɔ minnu tɛ ka se ka kɛ ka sababu kɛ ko n'u juguya ye a élection n'i y'a ye gɛlɛya b'a kɔnɔ wagati min jɛkulu in bɛ créer yɛrɛ kunnafonidi jɛkulu damadɔni minnu tun bɛ yen nɔ hali bi olu de bɛ voter alors que kunnafonidi jɛkulu warala ka taa fɛ caman ba fana bɛ yen nɔ minnu kan ka fara a kan ka tila k'u kɛ électeurs ils sont membres mais u tɛ électeurs ye donc o comité d'experts mɔgɔw olu bɛ n'o baara kɛ o ɲɛmɔgɔya bɛ Ba Sidiki Ture bolo ni ala ma baasi foyi kɛ sini an b'ale yɛrɛ sɔrɔ téléphone na u ka baara bɛna bɛn jumɛn ma a b'u ɲɛfɔ an ye Fanta Togola. Ni ala ma baasi kɛ Janjo Masa. Ok Isa n'i y'a jateminɛ a yirala k'a fɔ nin ma bɛ se k'a fɔ ni kalata bɛ fɛn o fɛn na ni san laban ninnu na a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba b'a la a bɛ hakili jigin balontanko la a bɛ hakili jigin CNPM la a bɛ hakili jigin fɛn caman wɛrɛ la hali fɛn kura wɛrɛ bɛ kibaruyaw kɔnɔ n'o ye CNJ ye nin n'a ɲɔgɔnnaw alors est-ce que bi a bɛ se k'a fɔ kunnafonidilaw kɛra misali ɲuman ye n'o kɛra e bɛ se ka nin ko in nɔgɔya bila minɛ jumɛn kɔnɔna na. Nɔgɔya d'abord n'an ko k'an b'a fɔ anw bɛ kumaso min kɔnɔ o tigi don mais Dramane Alou Kone kan ka fɔ nin kɛnɛ kan. Dramane Alou Kone kan ka fɔ nin kɛnɛ kan parce que hali réforme baw minnu kan ka kɛ maison de la presse la depuis a nana maison de la presse ɲɛmɔgɔya la a ye fɛn fɔlɔ min fɔ fɔlɔ a ko an ka gɛlɛya ye jumɛn ye an ka se k'an yɛrɛ former an ka se k'an yɛrɛ former bi kunnafonidilaw bɛ yen nɔ minnu u ma kɔ tigɛ u ma ba tigɛ mais u sera ka formation journalistique kunnafonidi lahalaya baara dɔnniya sɔrɔ maison de la presse kɔnɔ ani centre culturel français
contingent da hakɛ min bɔra yen nɔ a kɛra sababu ye ka minɛnw di mɔgɔw ma mɔgɔ e yɛrɛ o maa dɔ ye minɛnw di mɔgɔw ma Fanta Tombota a bɛ k'a kɛ bibi la minɛnw di mɔgɔw ma mun b'u permettre et c'est vrai que mɔgɔ caman bɛ kunnafoni di baara kɔnɔ minnu ye kalan wɛrɛ kɛ diplôme baw b'u bolo mais kunnafoni di baara y'a damana baara wɛrɛ i bɛ i kalannen don mais o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko kunnafoni di dɔnniya bɛ donc ka kunnafoni di dɔnniya di mɔgɔw ma ka fara u ka kalan kɛta kan dɔw ye science de l'éducation kɛ dɔw ye sociologie kɛ dɔw ye fɛn wɛrɛ kɛ mais ka o nbalanba min b'i bolo ka tila ka dɔ wɛrɛ fara o kan Dramane Alu Kone ye o baara kɛ baara sinsinna o kan ani fana ni a don ni bi cɛ a n'a ni bi cɛ kunnafoni dila si tɛ yen k'i ye gɛlɛya sɔrɔ k'i m'a jɔlen sɔrɔ a kɛnɛ kan peut-être que a ka méthode man di mɔgɔ dɔw ye parce que ale b'a privilégier au lieu a tigi ka taa kaso la an ka taa yafa deli a tigiw fɛ an ka nin kɛ an ka nin kɛ an ka nin kɛ a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman bali ko caman na ka na se a ka élection niveau ma minnu t'a dɔn Dara ma bɔ maison de la presse ɲɛmɔgɔya la ko k'a kun kɛ k'a taara CNT la depuis CNT depuis Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ma bin négociation bɛ sen na bɛɛ ko a ma parce que il faut qu'an k'o fana fɔ délai limité tɛ maison de la presse ɲɛmɔgɔya la mandat limité t'a la c'est vrai que mandat est mandat de 3 ans mais au 3 ans a fɔlen tɛ k'a fɔ ko n'i ye 3 ans kelen kɛ ou bien i ye 3 ans fila kɛ ou bien i ye 3 ans naani kɛ k'i tɛ se k'i présenter bilen ko bɛɛ kɛra k'a ka continuer ko baara in k'ale de bɛ se k'a ɲɛ a y'i ban a ko san 6 kɛ ka ban san 6 kɛ ka ban an k'a to mɔgɔ wɛrɛ k'a lajɛ donc o farala ale la et puis a sɔnna ka jalon bila sen kan ka mɔgɔw labɛn parce que ɲuguɲugu tun bɛ ka commencer ka wuli mais il a fait le nécessaire pour que bureau consensuel dɔ ka sɔrɔ an kana bin an binna ko kɔrɔ minnu kɔnɔ i y'a fɔ a bɛ kɛ organisation caman kɔnɔ mais peut-être que anw tun kan k'o gɛlɛya minnu kɛ anw y'olu bɛɛ kɛ ka ban n y'a f'i la ko nin ye assemblée 11 ye nka président ye 5 dɔrɔn ye donc peut-être que an y'an ɲɔrɔ k'o la bi an ye expérience dɔ sɔrɔ marali la tɔw organisation tɔw ma min sɔrɔ donc misaliya ba dira organisation tɔw ma nin cogoya la tan tɔ u kan ka min kɛ misaliya ye ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ka sɔn k'i kɔ don ɲɛmɔgɔ kura minnu bɛ na olu fana ka sɔn ka bɛn kɛ u bɛ jɛkulu minnu tɔgɔ la olu ka lafiya kan sɔgɔmada na décryptage an b'a datugu yan yɔrɔ la wagati koronna ka bɔ kumakuncɛ kuma bureau kura mɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ u fana ɲɛna étape ye fɛnw ye étape par étape ye Dramane Alu Kone ye niveau dɔ kɛ olu fana kan ka niveau dɔ kɛ a ɲɛmɔgɔba a y'a fɔ a y'a ka kuma kɔnɔ ko jɔsen 11 a jɔsen 11 a fɔlen cɛ ka ɲi ala k'a kɛ a ka kɛ kunnafonidilaw ka nafa sɔrɔ sira yarabi ala ko dugawu minɛ janjo kaba ka yamaruya kɔnɔ hali bi hakili la Banjugu Dante yɛrɛ n'ala ma basi an bɛna wele forobabaro la voilà tan nata voilà caman bɛ fɔ n'ala sɔnna ma inshallah o ma Fanta an b'i fo ka lajɛba bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ ka min fara kaba ta ka dɔrɔn o ye nin ka kan ka kɛ leçon ye a kan ka kɛ bilasirali ye organisation fɛn o fɛn bɛ yen a ka kɛ bɛnw kɔnɔna na donc an ɲɛ b'a la k'a fɔ an y'a fɔ CNJ a ma sinsin kan olu ka bureau sigili ma nɔgɔya ka ban n'a fɔra ko gɛlɛya wɛrɛ bɛ ka na o kɔnɔna na donc fɛɛrɛw ka tigɛ walasa ninnu gɛlɛyaw kana ɲɔgɔn lasɔrɔ fara ɲɔgɔn kan o kɔnɔna na parce que i ka sɔn ka bɔ kuma min n'i bɛ bonya sɔrɔ a kɔnɔ n'a kɛ fana ye ko ba de ye minnu fana bɛ na olu fana ka i k'i ka bonya lasegin i ma donc o fana ye an ka jamana in tabiyaba ye an ka sɔrɔ k'an ka jɛkulu ka sariyaw k'olu labato k'i fo ani ka lajɛba bɛɛ lajɛlen fo n'ala sɔnna ma janjo masa k'i yɛrɛ fo i ni ce soli ka wuli la hali n'o sɔrɔ la a ma nɔgɔ i ma a ma nɔgɔ dɛ kaba k'i yɛrɛ fo i ka ɲinini walawalali la ka kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taga ɲamana fɛn min ye Umu Keyita ye an kanubaga don a bɛ jɛmukan in lajɛ fɛn min ye Madame Kone Amélie Danbele yan foyi la an ma ɲinɛ a kɔ Kemama Kɔnta a bɛ Banankabugu sugu la k'a ni sɔgɔma fo ka taa se Musa Kɔnta ma ani baro an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an seginna kunnafoniya min ye ka di aw ma k'a daminɛ 7h15 ka na bila sisan na o bɛ tali kɛ na nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake bɛ na dugu ko nka n ko kɛnɛ sigi ni ala ma baasi foyi k'a na sini sɔgɔma 7h15 an bɛ ɲɔgɔn